su nepti jabrani filɛbaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru la bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jamanaden minnu bɛ Mali kɔ kan olu kɔni ma o ye baara dɔ kɔni kurumbo kari ka ɲɛsin ni maagufɔlenw ma yalasa u bɛ se k'u ka nafolo baara ka don jamana kɔni yiriwasiraw fɛ cogoya min na ka fara u kan kunnafoni wɛrɛ b'an bolo an bɛna ni bɛɛ lajɛlen walawalaw ye aw dangana. Bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 23 aw bisimila ko kura don kibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la sisan an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu kɔni ka kɔɲɛw ma u ye projet kura kɔni kurumbo karili kɛ bi o tɛ de l'amitié la o projet in bɛna boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka jamana kɔni sɔrɔ yiriwa ani ka jamana yɛrɛ kɔni yiriwa siraw k'olu labaara an ka tunganakɛw fɛ u ka se ka u ka nafolo don cakɛdaw la cakɛdaw minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni jɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ tunganakɛw yɛrɛ ma ale bolo ni o ye Alhamdu Ag Iliane ye a ma fɔ an ka kunnafoni ɲinina Aminata Daɲɔn ni Tijani Sidibe kɔ u y'an sama min na an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛna an ka denmisɛnninw bɛ jamana kɔ kan an bɛna u dɛmɛ ka dɛmɛ d'u ma ka dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛbagaw fana bolo ka dɛmɛ d'u ma pour que u ka se ka na jamana kɔnɔ ka n'u sigi ka baara kɛ pour que denmisɛnninw olu yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ jamana bɛ dɔ sɔrɔ denmisɛnninw minnu fana bɛ yan u b'olu fana dɛmɛ pour que olu ka taa u kana taa sira jugu ninnu fɛ. Bon ne b'a fɔ ye u ka kɛ ni sɛbɛ ye parce que ni mɔgɔ jamana y'i wele ka na k'i ta ka taa n'i ye mɔgɔw fɛ yen olu ka wari d'i ma i ka baara kɛ i ka kɛ ni sɛbɛ ye pour que i yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ jamana ka dɔ sɔrɔ pour que mɔgɔw fana ka da anw fana na et puis mɔgɔw minnu bɛna aw kɔfɛ kan fana olu fana danaya ka da olu kan sinon ni aw y'aw ta tiɲɛ sisan danaya bɛ ban ni danaya dun banna adamadenya banna. Bi an y'a ye Mali bɛ gɛlɛya la an b'a fɛ ka na baara kɛ yan an ka jamana na parce que bi c'est vrai an wolola jamana kɔfɛ mais tiɲɛ dɔn mais an bɛ se ka baara kɛ yɛrɛ ka n'an ka tɔɲɔgɔnw ka an'an balimaw dɛmɛ ka jamana lawuli. An kan ka u accompagner u ka projet la de donc ni minnu ka projet retenira olu financer mais an yɛrɛ t'a financer partenaires de b'u financer. An dalen don projet la mais déjà malien minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛna investir yan nɔ an bolo projet ɲuman b'u bolo donc an bolo fana mɔgɔ minnu don minnu bɛ contribuer u ka jamana jɔli la donc an fana b'u dɛmɛ o jamana jɔli la pour que an bɛ ka jamana jɔ. Silamɛw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko Association Islamique pour le Salut u ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnen centre islamique la min sen fɛ u ye maaw kɔni kibaruya nafolo labaara cogo ɲuman fo ka taa se yuruyuru kɛlɛli ma a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen sigi in tɛmɛnen u ka tɔnden ni o ye Mamadu Konate ni ale yɛrɛ ye tɔn yɛrɛ ko labɛnbaga dɔ ye ale ye dantigɛli kɛ Tijani Sidibe ka kuma galama na an k'a ka dantigɛlikanw lamɛn. Bi an ye silamɛ jamakulu wele ka kuma tɔnba dɔ de kan n'o o ye donc nafolo yɛrɛ baaracogo ɲuman ani ka se ka filamɛru n'o ye yuruguyurugu kɛlɛ walasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la donc an ka tɔn n'o ye Aisilami ye donc a bɛ an ka statut kɔnɔ ani waati waati n'o ye fɛnba min ye jamana sɔrɔ ni fɛnba ye waati sera an ka silamɛw wele k'u kunnafoni bon an b'a dɔn bi ni waati laban ninnu na fɛn dɔ bɛ jamana kɔnɔ n'o ye corruption ye donc bɛɛ lajɛlen da b'a la faamaw fana ye cakɛda caman sigi a kɛlɛli la o kosɔn bi cakɛda min n'o clé komi an yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min office central de lutte contre l'enrichissement illicite donc ani docteur Boli o ye silamɛ mɔgɔ ye min bɛ kuma donc finance islamique kan an y'u wele ka na u kana baro sigi n'an ye u ka kuma donc corruption yɛrɛ ye jumɛn ye diinɛ ta fan fɛ ani jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka cakɛda mun sigi sen kan donc mɔgɔ ka se k'a dɔn mun yɛrɛ de ye donc corruption ye u k'o dɔn fɔlɔ ani moyen mun b'u bolo sariya kunda u ka se k'o kɛlɛ donc an ka laɲini ye bɛɛ lajɛlen ka donc corruption faamuya bɛɛ lajɛlen ka donc kɛlɛ kɛ walasa corruption bɛ se ka dabila ka daminɛ du kɔnɔ i y'a faamuya ka na quartier la ka na donc kɛnyɛrɛye baarakɛcɛw ani faamaw yɛrɛ ka baarakɛcogo n'o gouvernement ye donc yɔrɔ o yɔrɔ ni corruption bɛ se ka don bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fɔlɔ ka tila k'a kɛlɛ parce que a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ na ni rapport lajɛ bulletin général ka rapport lajɛ i b'a sɔrɔ miliyari caman de bɔnɛla maliyɛnw ka ɲɛ t'a la donc ni mɔgɔ y'a dɔn u bɛ se k'u yɛrɛ minɛ a la parce que mɔgɔ caman i bɛ corruption kɛ i t'a dɔn corruption yɛrɛ ye fɛn min i k'o dɔn fɔlɔ
o kɔfɛ i ka sɔrɔ k'i yɛrɛ labɛn a kɛlɛli kɔsɔn walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ donc denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan nin fɛn in fɛn juguba don n'a bɛ jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ hakɛ de tiɲɛ donc jamana ɲɛta i b'a sɔrɔ o bɛ don ngalama la parce que wari min kan ka taa a taa sira fɛ n'u bɛ taa sira fɛ fo mɔgɔ kelen o mɔgɔ fila bɛ jɔ k'o dun a bɛ kɛ sababu kɛ jamana sigi donc a sɛgɛnfara kɔnɔ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kumakan ninnu u y'a lamɛn cogo min u k'a lase cogo ɲuman na barodaw la misiri kɔnɔ karew kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen na walasa bɛɛ lajɛlen ka dɔn ka mun de ye corruption ye donc kɔlɔlɔ jumɛn b'a la n'o kɛra tuma min a ka ca Ala fɛ an ka laɲini bɛ sabati. Mali silamɛ denmisɛnninw ka jɛkulu ni o bɛ wele ko association malienne des jeunes musulmans AMJM olu kɔni ye lakɔwale kɛ k'a ɲɛsin Mali silamɛ muso denmisɛnninw ma walasa u bɛ se ka silamɛya taabolo ɲuman dɔn cogoya min na u ka se k'u yɛrɛ nafa k'u ka denbayaw nafa cogoya min na a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ a kɛra Sogonikɔ u ka kalanyɔrɔ min bɛ wele ko Wami a kɛra o yɔrɔ la an ka kunnafoni na Tijani Sidibe ale tun bɛ yen a y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Nin sigi an ye fara ɲɔgɔngali kɛ an ka balimamusow la ka da kan an y'a fɔ association malienne des jeunes musulmans donc Mali silamɛ denmisɛnninw an ye musomanw fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka muso 100 ɲɔgɔn kɔni an ka jate b'o de kan ka se ka bilasirali kɛ u ye ka se ka hakililajigi d'u ma an bɛ fɛ ka kuma fɛn fila de kan fɛn fɔlɔ an balimamuso Zenabu Jara ale bɛna kuma o kan o bɛ silamɛ muso ale yɛrɛ ka mankutu kan ka kɛ mun ni mun ye ni tɔgɔ de kɛra silamɛ muso ye mankutu jumɛn kan ka ye i la i ye cogo jumɛn kan ka ye i la jogo jumɛn kan ka ye i la o y'ale ka thème ale bɛ kuma min kan ne min filɛ nin ne bɛna kuma muso jɔyɔrɔ ye mun ye Ala kira défense tali la sallallahu alaihi wasallam ka da ka kira alayhi salatu wasalam an kan ka silamɛw kan ka dɛmɛ silamɛw kan ka défense ta mais silamɛ muso jɔyɔrɔ ye mun ye ne bɛna kuma o kan ni Ala sɔnna ma k'o ɲɛfɔ an balimamuso minnu bɛ kɛnɛ kan silamɛya tɛ tɔgɔ ye dɔrɔn k'a bɛ da i la f'a jogo ka ye i la a kɛwalew ka ye i la i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka dɔn de ko nin silamɛ muso dɔ nani parce que Alakira Muhammad alayhi salatu wasalam ale yɛrɛ ye mɔgɔ don diinɛ in na n'a jogo de o la an b'a ɲini an balimamusow fɛ u ka kɛ silamɛ muso ɲuman ye jogo ɲumantigiw u ka foyer furuw kɔnɔ balimaya la sigiɲɔgɔnya la adamadenya taabolo fan bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra an bɛ lafiya min ɲini ɲɛnamaya in kɔnɔ an ka duw kɔnɔ o bɛ na sabati an bɛ lafiya min ɲini an ka kin kɔnɔ o bɛ na sabati an bɛ lafiya min ɲini an ka dugu kɔnɔ o bɛ na sabati o kɔfɛ hali jamana kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na parce que n'i ko lafiya diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn a bɛ daminɛ kabi du kɔnɔ de o la du kɔnɔ don a bɛɛ b'a daminɛ i yɛrɛkun de la o la an ka wele mada bɛ se an badenmuso bɛɛ lajɛlen ma an balimamuso bɛɛ lajɛlen ma i b'i faso la o i bɛ furuso la o i tɔgɔ de denmuso i tɔgɔ de furumuso i tɔgɔ de bamuso donc bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔyɔrɔ lafa. Alahu Taala ko k'a ma adamaden ni jinɛ dan foyi kama fo k'ale Alahu Taala bato a ko nka sanni a k'ale bato k'a sɔrɔ a b'ale dɔn o tuma na Alahu Taala dɔnyɔrɔ an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan sani ka mɔgɔw ye seli la i ka mɔgɔw ye sun na i ka mɔgɔw ye hiji la i ka mɔgɔw ye jagabɔ la k'i bila la a ka kan i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o tuma na a b'a baara kɛli a b'a nɔgɔya i ma anw yɛrɛ ka diɲɛ baara minnu filɛ bi n'i ye docteur wele k'a ka taa ka taga mobili dɔ dépanner ko a moteur man ɲi a tɛ se k'o kɛ o mais n'i ye buna hadamaden di a ma k'a k'o furakɛ hali o docteuriya la nɔnaya caman de b'a la sen furakɛla n'i taara kɛri furakɛla n'i taara sen di o ma o tɛ se k'o kɛ o tuma na fɛn o fɛn n'i b'a kɛ o k'a sɔrɔ i b'a dɔn n'i bɛ fɛn min dɔn n'i y'o kɛ o kɛli bɛ nɔgɔya i ma wa o kɛli fana a bɛ diya i dusukun ye fana i b'a kɛ farifoni na o de kama an ye nin journée nin organiser musow kama an minnu tɛ fɛn dɔn an minnu ye kalandenw ye anw kana ka na dɔ fara an ka dɔntaw kan yaasa ka an bɔ dibi la. Journée organiser li an musow tɔgɔ la a diyara n ye ne bɛ se ka fɛn min fɔ o de ye nisɔndiya ni nisɔndiya ba se ne ma kosɛbɛ parce que a bɛna to an musomisɛnninw an denmisɛnninw an minnu bɛ furu la minnu tɛ furu la an bɛna dɔnniya caman sɔrɔ ka fara an ka dɔnniya kɔrɔlenw kan. Kupu dɔ kɔni bolo dara sigida nana tolanci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a dara jɛkulu fɛ ni o ye association nouvelle vision ye ni u y'a kupu yɛrɛ tɔgɔ da ko kupu kura a kurumbo karili kɛra sibiri tɛmɛnen a kɛra tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ FC Sinɛ fo ka taa se Petit Brésil ma olu fila kun kɔ dan bɛ ɲɔgɔn na FC Sinɛ ale wulila ka jɔ ni sebaya ye kelen ani kanangolo ka taa FC Sinɛ kɔni kanu na a kɛnɛ kan maa caman kun bɛ yen sigi tɛmɛnen kɛnɛ in denba fo ka taa se a ko labɛnbagaw ma olu ye dantigɛli kɛ Umar Tarawele ka kuma galaman na an ka u ka sɔrɔlenw lajɛ. Maga suba. Maga belum wuli.
n'i ye faso den min ye k'a y'a faso kanu minɛ a b'a fɛ k'a faso dilan a b'a fɛ k'a faso jɔ a b'a fɛ k'a faso la ɲɛnamaya k'a faso la taa ɲɛ donc i bɛ sɔn ka jeliya kɛ o la bon o kama n y'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw ka cɛ belebeleba min sigin bɛ Laginɛ kɔnɔ n'a ka ca san 20 kɔ ye fo san 30 n'o ye Alu Tarawele ye ko ni mɔgɔ n'i ye fɛn sɔrɔ wali jamana kan i tɛ to yen k'i laban i faso de ye bon ale b'a ɲini a bɛna laban faso de la a bɛna baara k'a faso la ka na fɛn k'a faso ye bawo n faso ye mun kɛ n ye n yɛrɛ ye mun kɛ n faso ye bon donc o kama président Alu ka laɲini ma kɛ dɔ wɛrɛ ye ko a fasodenw ka fara ɲɔgɔn kan ko c'est l'union qui fait la force o kama ka slogan ye ko vision nouvelle pour un Mali de demain bon pour que an ka se k'o sira ɲuman sɔrɔ f'an ka fara ɲɔgɔn kan maliden ɲuman bɛɛ faso jɔbaga bɛɛ fasodenw den bɛ yen dɔ bɛ wari t'a kun mɛ hakilina ɲuman b'a la dɔ fana bɛ yen hakilina t'a la mɛ wari b'a kun bon ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka kɛ kelen ye kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ n'o kɛra ni Ala sɔnna a ma laɲini bɛ sabati bi an filɛ kɛnɛ min kan n'o ye kupu kɛnɛ ye commune 4 kɔnɔ ko quartier 8 ka équipe 30 ta o kɔnɔ ka kupu da an sewara an nisɔndiyara an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala ka nin caya ni bɛɛ ye dɔ kɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲa n'an y'a bɛɛ to ko jamana faamaw a ti dilan mais f'an yɛrɛ fɛnɛ ka an seko n'an dɔnko kɛ. Ballontan organisé pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw farikolo ka ɲɛnajɛ mɔgɔw ka cadeau dɔ sɔrɔ fɛn dɔ don fɛn min ka ɲi Mali kɔnɔ au moins a bɛ mɔgɔw la ɲina dɔɔni a bɛ an occupé parce que actuellement Mali bɛ ka wagati min traverser c'est vraiment difficile a ka gɛlɛn maliyɛnw ma donc n'an ye tulonkɛ fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ mɔgɔw la préoccupé k'a na ɲɛnajɛ mais moi je pense que monsieur Traoré Alu a ye nin min kɛ a ye ko ɲuman kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn. Hɔrɔnya o de y'an bila ka silamɛya a ka hɔrɔnya ka teriya a n'a ka balimaya o de y'an ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka ni jamaban ye ka na ballontan ko la 32 équipes 32 olu de bɛna jouer commune 4 kɔnɔ est-ce que denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn dɔn quartier kɔnɔ ni ballontan tɛ ballontan kosɔn u bɛ ballontan min bɛna jouer u bɛna ɲɔgɔn dɔn o la u bɛ kɛ balimaw ye u bɛ kɛ teriw ye u bɛ ɲɔgɔn nafa sini u bɛ Mali nafa u ka sigida nafa u yɛrɛ nafa u ka anw fana nafa foyi t'a bɔ. O de fana bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna Neftiv jama bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomajɔli la an b'a fɔ a k'an bɛn donna nataw la Ala ka su yɛrɛ caya.